mori ubi Bamako ya soma ubi ya doma ubi furakɛlikɛla ubi ayiwa jinɛtigiw fana bɛ nduru ne tɛ Bamako waati jan ne tɛ waati jan nɔfɛ dɛ k'a minɛ 2010 la ka n'a bila 20 na nin duuru de bɛ ka adamadenw bisi k'u tulu bɔ nin duuru ninnu de bɛ ka adamadenw bisi k'u tulu bɔ bon ne yɛrɛ tɛ se k'a fɔ ko ne ye nin dɔ ye n'i ye n k'a ye i bɛ se ka n k'a ye mais ne tɛ se k'a fɔ ko ne ye nin dɔ ye mais n bɛ ka dɔ kɔni kalan kɛ n bɛ k'o recherche kɛ o ye jumɛn ye o ye mɔriya ye somaya ye jumɛn ye an ka faamuya la mɔgɔ min bɛ yen laadakɔrɔ fɛn dɔw b'a bolo n t'a fɔ laadakɔrɔ bɛɛ dɛ laadakɔrɔ fɛn dɔw b'a bolo que ça soit boliw b'a bolo kɔmɔw olu b'a bolo kɔrɔtiw b'a bolo i bɛ na a dɔw soma dɔw bɛ buguri dɔn dɔw bɛ yiri dɔn u b'olu fara ɲɔgɔn kan i bɛ na n'i ka ba ye e silamɛ n b'a fɔ ten de o Bamako soma bɛ jama fɛn fɛn sɔrɔ soma wɛrɛ tɛ taa don soma ka Bamako ya koyi diinɛ wɛrɛ maa tɛ taa don soma ka Bamako ya koyi minnu ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah dɛ olu de y'a abolisɔnnaw ye wallahi suma wallahi ala ko Qur'ana kɔnɔ ko fa wailun lil musallina allazina hum an salatihim sahuna karamɔgɔw bɛ nin ka aya in kɔrɔ kɛ ha ko seli waati bɛ se k'u tɛ wuli ka seli o tɛ i y'a faamu baasi tɛ n tɛ fɛn fɔ ye a to n ka tila nin na fɔlɔ ko fisɔn dumuyalakaw an b'aw ka fɛn de okumu de kɔnɔ bi o bolisɔnna in tila bɛɛ ye dumuyalakaw de ala k'an bɛɛ sɔrɔ ma aw yɛrɛ ma ko fakoli taara a cɛ maka ka na an b'a bɛɛ cɛ ka bɔ o bolo yan ala k'an bɛɛ sɔrɔ ma i bɛ sɔnnikɛla minnu ye Bamako yan k'u bɛ balo a sɔnnikɛla ninnu mɔgɔ minnu bɛ taa u fɛ yen minnu ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah o de don anw de ko a kana fila fara ala kan anw b'o wazuli de kɛ baya billahi tallahi anw bɛ baya wazuli de kɛ ne ayatollah ti maloya ni baya ye fiyewu ne bɛ baya wazuli de kɛ bon baya wazuli an bɛ mun fɔ mɔgɔw ye an filɛlibaw an lamɛnbaw n ko a kana fila fara ala kan mais Bamako karamɔgɔw fɛ yen olu ko baya tɛ silamɛya don ka ye fɛn min minɛ bolo ko baya tɛ silamɛya don ka ye o ma dan o ma ko baya ko yɛrɛ de tɛ silamɛya ko in na an y'u kɔ dɛ dɛnɛ na min kɛ ko baya b'a la sa ko nka ko don kan tɛ anw de ko baya yɛrɛ de ye silamɛya don ka ye ɔ mais u bɛna fɔ ha la ilaha illallah de ye silamɛya don ka ye mais ne ko a silamɛ ala kira manden n kan tɛ nafiki ma dɛ n kan tɛ maakɔrɔfɔla ma dɛ n kan tɛ parti defana ma dɛ atelier sigilen filɛ n wasolen don ne y'a fɔ ye ne ye tijaniya ye kɔlɔsi filɛ ne kan na wallahi billahi tallahi ne ti a filɛ ne ye kɔlɔsi ni tijaniya 12 kɔlɔsi ye ni ye 11 kɔlɔsi ye yɔrɔ dumuyalakaw tubila in filɛ nin o ye 1000 ye ne fa ye kadiriya ye ne karamɔgɔ ye tijaniya ye ne yɛrɛ ye min ye ala b'o dɔn ani ne y'o wurudi minɛ siko min bolo ni ko association ko ni ko n ye ansari ye wa alhamdulillah n ye bayakɛla kɔni mais n ka tɔngo u bɛ ne ni ala cɛ walima ni comité min mɔgɔw ye n tɔgɔ sɔrɔ u ka yɔrɔ la walima section min mɔgɔw ye n ka tɔgɔ sɔrɔ u ka yɔrɔ la u bɛ ni ala cɛ mais ne ye fɛn kelen de fɔ a ye ne bɛ n ka wazulu kɛ a ye ala kosuma a ye boli bila a ye jo bila a ye kɔrɔti bila a ye jinɛ tanba bila a ye bɔrɛjan bila a ye taa ci fɛ ne bɛ nin de fɔ a ye wa ne bɛ nin de kan wa ne bɛ nin de walanwalan fo n ka saya n bɛna nin de fɔ aw ye bi ne y'a fɔ aw ye bilahi talahi ayatollah min sigilen filɛ nin dɔnni tɛ maa si fa tiɲɛ ye dɔnni ye ala ka sɔn ye dɔnni tɛ maa si fa tiɲɛ ye ne fa kun ye dɔnnibaa ye o tɛ maa kɛ dɔnnibaa ye fo n'i y'i fa ladege ne mɔkɛ kun ye dɔnnibaa ye o tɛ maa kɛ dɔnnibaa ye fo n'i y'i mɔkɛ ladege mais i bɛ se ka sigi i mɔkɛ suma na dɛ awɔ i mɔkɛ ka dɔnnibagaya i bɛ sigi o suma na
ifa ka dɔnnibaya i bɛ sigi o suma na mais o t'i kɛ dɔnnibaga ye dɔnni ye ala ka ɲɛmaya bɛ se k'a di maa ma n'i yɛrɛ y'i cɛsiri ala bɛ sɔrɔ ka a di ma n'o tɛ ala b'a di dɔw ma wahabu la wahabu k'a ni mɔgɔ la mais dɔw bɛ yen o tɛ wahabu ye dɛ bal o bɛ ɲini di i b'a ɲini ala fɛ di ala b'a di ma n bɛ ka kuma nin kɔnɔna na ne de ko baya a y'a kɛ ne yɛrɛ de donna baya la ne y'a kɛ de ne tun m'a kɛ o ayi ne tun m'a kɛ ne tun ye simple de i y'a faamu wa nka ne nan'a ye tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛ kana fayida tigi wa kana perese ne tɛ fayida di maa ma ten koyi bala ye ne t'a kɛ ne b'i waazu de n'i b'i ka waazu lamɛn i b'o lamɛn n'i t'o lamɛn i bɛ se ka tɛmɛ n b'i waazu fɔlɔ yanni ka adamaden yanni ka fɛn di mɔgɔ ma taa nin kɛ a cɛfɛn ye min a ɲɛfɛn ye min i b'o fɔ a ye a y'a faamu wa ne nana nin waazu kɛ n nana ye karamɔgɔ hayidara ala y'a kanu bila n dusukun na a kanu de kama n ye ekɔli bila ka taa kuranɛ kalan n fa ko ne ce ne fa tun ye karamɔgɔ de ye mais a n'a ka karamɔgɔya a ye ne don ekɔli de la ne fa ye ne don ekɔli de la ale ye karamɔgɔ de ye mɔri de don mais karamɔgɔ hayidara kama ne banna ekɔli ma ka taa arabu kɛ fɔlɔ ka kuranɛ kalan ne ye karamɔgɔya ye sizani de ye o sizaninkaw aw ni ce ani baraji n b'aw fo n b'aw barika da sinon ne ba o fɛnɛ fa ye karamɔgɔ de o de ye ba ye sɛbɛn kunna fɔlɔ sizaninkaw ma ba ye sɛbɛn kunna fɔlɔ dɛ mais n taara kalan kɛ sizani o la sizaninkaw cɛsɛra n karamɔgɔw ye sinon n ye n ka selisura dɔn an fɛ yen de a faamuna mais ala barika la ne nana kalan kɛ min kɛ kana n nana bamakɔ yan ne fa bɛ yan n ba bɛ yan wallahi ne nana ye karamɔgɔya kɛmɛ fɛn dɔ ye bamakɔ yan bitigini galon don a kana yɛrɛ nɛgɛ maa ba kelen bɛ tile ka ayatulayi wele ayatulayi salamu alaikum ayatulayi i ka garisɛgɛ ko min fɔ i ka fayida ko i ka alamina sharaha ayatulayi a gɛlɛya bɛ n na dɛ siri bɛ n na dɛ a tɛ kɔnɔ ko sɛbɛkan de b'a da a tɛ kɔnɔ k'a mago bɛ mɔriya la a mago tɛ mɔriya la sɛbɛkan t'a da a mago bɛ min na o y'a dege fura feere min na a ye na sɛbɛn ta sɛbɛnden kelen n'i y'a ta n'i don da la a tun bɛ 270 la n y'a jigin 3000 la a ye na nin ta a ye na nin ta a b'a kɔnɔ ko ayatulayi min filɛ ka fayida di mɔgɔw ma ko ayatulayi fɛnɛ de bɛ ten ka n'i yɛrɛ nɛgɛ yɛrɛfɔ tɛ dɛ ne tɛ ten n b'i lasɔmi de yanni i ka ne wele ne ma maa bila ka n wele ne m'a fɔ maa ma ko a ye na ne ko ala nka ala ne de bɛ ka baya fɔ n ko mɔgɔw ka bolisɔn dabila n ko mɔgɔw ka kɔrɔtisɔn dabila u bɛ ka kɔrɔti minnu dilan ka kolo fili mɔgɔw la u bɛ ka dabalijugu minnu kɛ marifa mugu la k'a ci mɔgɔw la u bɛ ka mɔgɔw sirili min kɛ n ko u k'a dabila ne de ko mɔgɔw bɛ ka jinɛ sɔn min kɛ u bɛ ka nkalonba den min tigɛ ko jinɛ misiri dɔ bɛ sita dun dɛ ko ni donna pɔn jukɔrɔ dɛ tanba ka misiri bɛ yen dɛ bɔrɛjan ka misiri bɛ yen dɛ jinɛ mayimuna bɛ yen dɛ n ko cɛ ta i ci fɛ nin ko ninnu tɛ tiɲɛ ye tiɲɛ tɛ m'a fɔ jinɛ silamɛw tɛ yen dɛ jinɛtigi minnu ye ka a nɛgɛ ni k'a kɛ i n'a fɔ ko u ka ko ni silamɛya de ye kelen k'u ka ko ni silamɛya de ye kelen o la u b'a dɔn pɛrɛ n'u m'a fɔ ko jinɛ silamɛ b'u bolo ko misiri bɛ yan fɛ e min lemaniya dɔɔnin b'e la e bɛn'a fɔ de ko bon tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ tan u bɛ ka ko minnu kɛ jinɛ ko la bamakɔ yan kafiriya don ani silamɛya tɛ bɛn walahi bilahi a tɛ bɛn dɛ jinɛ ye tiɲɛ ye dɛ jinɛ ye tiɲɛ ye kunnafɛn ye tiɲɛ ye dɛ nga jinɛ tɔn minnu filɛ an fɛ yan ko jinɛtigiw k'u bɛ jinɛ furakɛ nkalon don lemaniyatigi de bɛ jinɛ furakɛ lemaniya bɛ mɔgɔ min na o de bɛ jinɛ furakɛ nin jinɛ tɔn ninnu olu ka tɔn n'olu ye furakɛ e ma bɔ a la wa ne bɔra la o bɛ jama jumɛn sɔrɔ i t'i den don k'i den mako sa n'a to i la de y'a fɔ jinɛtigi bɛ ka n lamɛn koyi ne mago t'i la jinɛtigi min bɛ ka ne lamɛn ne mago foyi t'i la an bɛɛ kɔni an fɔ adamaden an bɛɛ y'an fɔ adamaden n b'i bonya o de kama mais bilahi i bɛ min kan yan nɔ i b'a dɔn ko tiɲɛ tɛ i b'a dɔn k'i bɛ ka adamadenw arnaquer ne de ko tant que ne ye baya fɔ ne tɛ se ka mɔgɔw to yen silamɛw to yen u bɛ jinɛ kɔnɔ o mana ne ko jinɛ ma ɲi jinɛ ma ɲi Atulayi e k'u kana taa jinɛtigiw fɛ yen kunkolodimi gɛlɛnw dun b'u la kunnafɛn kunkolodimiw u ka baaraw tiɲɛnen don ka sababu kɛ kunnafɛnw ye e k'u kana taa yen fɛ u ka taa min n ko bɔn n t'a kɛ wahabiyaw ta ye dɛ n t'a kɛ wahabiya olu ta ye java ye ala ka n'i den kɛ wahabiya ye n b'o f'i ɲɛna n galina ala la ala ka n'a k'a ye i y'a faamu olu b'a fɔ
fɛn fɛ k'a bɛɛ bi da a ye ala wele n'i y'o jɔ n'i ye wahabiya jɔ 100 o 100 a bɛɛ ni kuranɛ cɛ n galina ala la n'i ye wahabiya jɔ 100 o 100 bamakɔ yan n tɛ dɔrɔ dan tɛ jamana wɛrɛ taw dɔ dɛ bamakɔ wahabiya n'i y'a jɔ 100 o 100 90 bɛɛ bi don somaw ni mɔriw k'a bɛɛ u bi tile ka na an yɔrɔ la yan u bi tile ka na an yɔrɔ la yan mais n'i y'o mankan mɛn laraki saraki nin man ɲi nin ye bidaya nin ye shiriku ye a bɛ ka sabara singeleni min kɛ ka musow bugɔ ko jinɛ furakɛ ko santiri kira ye santiri jɔ kira ko sahabaw kuranɛ jiginna ne kan parce que aw ma mɔriw lakɔsi ko kira ma mɔriya kɛ ni kuranɛ ye aw ye ka jinɛ santiri minnu jɔ nin dɛ santiri ibunu temiya dɛ santiri ibunu abasi dɛ santiri daru hijira dɛ a ye na dɛ an bɛ jinɛ fura sariya kɔnɔ berenin ta ka musokɔrɔbaw bugɔ sabara singelen ta ka musokɔrɔbaw bugɔ ka kuranɛ kalan la ilaha illallah e ni ala cɛ aw ka dalu kelen jɔ ko ala kira de kun ye nin jinɛ furakɛyɔrɔ dɔ dilan ayiwa n b'i ka kunnafɛn furakɛ 230 dɛ 240 dɛ aw k'a dɔ yira aw ye mɔriya yɛrɛ de kɛ contrat k'a kɛ politique k'a kɛ projet ye aw ko anw minnu kelen man sigi ko anw da k'aw ye haramu ye aw y'a kɛ projet yɛrɛ ye ne de b'a fɔ piyan ayatollah de kuti wa biyaw olu de y'a kɛ olu de ko anw faw ye kafiruw ye ko mushriku do k'u bi sɛbɛ gulow la k'u bi nasiw mu ko man ka kɛ ko sɛbɛn di bɛn nasi ti bɛɛ k'i ka ko bɛɛ ala ma a bɛ sabara singileni min kɛ k'u bugɔ santiriw la ye atulɛ de do koyi ko ka kuranɛ kala ko ka jinɛ bɔ a tigi nɔfɛ ko ka kuranɛ kala ko ka jinɛ bɔ a tigi nɔfɛ awɔ kuranɛ bɛ se wallahi billahi kuranɛ bɛ se nka wahabiya kɛ e de tɛ se e tɛ se dɛ ni ɲɔgɔn nɛgɛ kan don jiri dɔw bɛ makan a tɔgɔ ye de habati sauda kira ko bɛ bana bɛɛ lajɛlen furakɛ kira ko a bɛ bana bɛɛ furakɛ kɛ e de tɛ se parce que a sababu t'e bolo zeytuna tulu o bɔ fo makan jamana na an bɛn'o kɛ ka furakɛli kɛ ni zeytuna tulu ye furakɛli kɛ mun b'a jira an ka situlu tɛ furakɛli kɛ zeytuna tulu de ka fisa an ka situlu ye zeytuna ma fusa si ye koyi ayi tiɲɛ tɛ dɛ zeytuna ma fusa si ye a bɛ n'a fɔ zeytuna tɔgɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ firawuna tɔgɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ firawuna u bɛ nin ma alamana kan ninnu de kɛ ka adamadenw hakili jɔsi ko hala ko n galena toro la zeytuna na nin ko ninnu a tila de tɛmɛna ninnu kan o de la ne ko a kɔnɔ ko ne bɛ somaw kɔrɔ walima jinɛtigiw dɔrɔn na a ma faamu mɔri i tile soma i tile jinɛtigi i tile donba min bɛ mɔgɔw ka du ci yɔrɔ donbaw de ta ka jugu a tɔ ye ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ minnu ka kɛlɛ la kosɛbɛ jinɛtigiw ni donbaw don hali n t'a fɔ n da gɛrɛfɛ wallahi billahi a bɛ jinɛya tɔ minnu na bamakɔ yan nɔ ko jinɛ ko ka npogotigininw ka pɔpileni siri u la k'u ka dɔn kɛ ka taa bila kunba firifiri la k'u bila jinɛya la n b'u bɔ a la n b'u ko ka bɔ a la ne b'u ko ka bɔ a la n'i den bɛ jinɛtɔ in na nana ye n'i den bɛ jinɛtɔ in na nana ye n b'a bɔ a la a filanan donbaw ta ye jumɛn ye diɲɛ don o don donkibaru ka mɔgɔw ka du ci i n'i ka baarakɛla bɛɛ bɛ fara n'a a kɔnɔta banna don o don a b'a fɔ ne ko e ka baarakɛyɔrɔ in na ye ne ko kamalen kumaba finma jamazante ye i b'a fɔ bon n yɛrɛ kɔrɔkɛ den dɔ bɛ n fɛ a bɔra village la ka na bon ale de bɛ n ka magasin kunna ale de bɛ n fɛ i bɛ dɔnbakɛ kama i cogo dɔn a la dɛ n balimakɛ i ka magasin de ci tɔ filɛ o nanen don e yɛrɛ de kanu b'o la sisan ani e ka dɛmɛ o de b'o yɔrɔ sisan a y'a f'i ye k'i k'i cogo dɔn o min na wallahi billahi o bɛ ka dugawu yɛrɛ de kɛ ko a ka magasin ka taa ɲɛ mais lajɛlikɛla de bɛ n'i ka magasin ci sisan a fɔra k'i k'i cogo dɔn o la dɔrɔn e yɛrɛ ye i tunguru ma o na nin fɔ ko tɔnɔni sɔgɔma i ɲɛ kunba o ko tɔnɔ i tɛ tile de an ka taa dumuni ta ka na cɛ a ye taa nin na sa parce que munna lajɛlikɛla ka kuma de donna a tulo la sisan ko nin man ɲi tuma dɔ la o nana talo minɛ dɔ la dɔrɔn bon y'a ye aw nana ne mago sali de kama bi kɔni lajɛlikɛla kɛlɛ k'a f'i ye ko nin ye fɛn b'a ye bi de nana i mago sali kama mais nin taara i ka minɛ hakɛ min bila nin quartier in na k'i ka clients ka t'u ta ka na i ɲinɛ n'o kɔ dɛ kɛ hɔrɔn ye kɛ silamɛ ye a tula don ne mago foyi t'i la n balo t'i la n nata t'i kan n nata bɛ jɛni ka la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإنما الأسر يسرا إنما الأسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب بل مك أبانا على محمد نمو فويتي لا ngami tiɲɛ f'i ye
abe ka denw do jinɛ de la ko a bɛ to k'u ka kɔɲɔ surunyalen don k'a bɛ t'u kun kɔrɔta an balakaw ko ka taa ka kunnafɛn lajɛ o denmuso kirikara caman fana bɛ yen n'u mago jɔra piripara ko la u bɛ taa don na a ye nin dabila mɔriw turu sera o ma an bɔra wahabiyaw ni jinɛtigiw la sisan turu sera mɔriw ma o bɛ n'a fɔ Atulayi yɛrɛ tɛ mɔri ye ne yɛrɛ ye mɔri ye kɛ n'i m'i yɛrɛ jogo fɔ n'i m'i ka jamakulu jogo fɔ est-ce que i ye laadiri ye ayi o tɛ laadiriya dɔ ye dɛ koko damɛlɛ n ka foli b'i ye ne ye mɔri ye ne ye mɔriden mɔriya tɛ dɛ ne ye mɔri ye ne fa y'a ye ne mɔkɛ y'a ye anw y'a ye de mais ne t'i nɛgɛ dɛ a janfa a namara a kaloka a ye na dɛ tile 15 n bɛna don da la a ye na dɛ tile 40 i ka nafolo a bɛ caya n bɛ ni nin mɔri ninnu de tɛ tiɲɛ ye Atulayi de ko tɛ tiɲɛ tɛ mɔgɔ min bɛ se ko a bɛ se ka adamadenw don da la tile 15 walima tile 40 a bɛ ni kuranɛ cɛ a t'a segin fiyewu ko a ye na ayi a t'a fɔ a ye na a t'o fɔ fiyewu i bɛ taa bala la de mɔgɔ dɔ de b'a f'i ye ko a b'a ta karisa bolo bɛ kisɛ ka dɛ a ye kuma fɛn zela ninnu fɛ sa i y'a faamu mɔgɔ dɔ de bɛ n'o f'i ye ko karisa bolo bɛ kisɛ kan o la e yɛrɛ bɛ taa a ka ca ala fɛ i ni sababa bɛɛ e yɛrɛ b'a ye k'a kɛra tan mais aw de bɛ ka wele ko a ye na ko anw bɛ se nin na anw bɛ se nin na anw bɛ se nin na maa 40 talen don maa 50 talen don sɛbɛn banna dɛ nasi banna nin tɛ barika ban kuma da ye fɛn min dɔnni bɛ e kunkolo la k'o banna kaban ko a y'a teliya ko ni mi teliya k'i t'a sɔrɔ o mana a dɔnni t'e la o kɔrɔ ye dɔ de b'a dilan ka taa d'ale ma k'a kɛ bitiginin ye te asura dɔ de b'a dilan k'a k'o ye n'o tɛ ale yɛrɛ a dɔnni t'ale la sinon a dɔnni bɛ mɔgɔ la o t'a fɔ k'a tɔ ye nin den hakɛ ye ayi non Atulayi de don ko ne mago t'i la walayi karamɔgɔkɛ an ye teri mais ne mago foyi t'i la bilahi ne mago bɛ ala de la nin ye ngalon de ye o la n'a y'o aw kɔnɔ k'aw kelen don wa ne donna nin da min fɛ i ma don a fɛ n balimakɛ Atulayi sɛbɛn tɛ yan wusulan tɛ yan ne ye n qualité bɛɛ san n ko nin qualité bɛɛ ne y'a bɛɛ san karamɔgɔkɛ tiɲɛ tɛ fila ye koyi tiɲɛ ye kelen de ye an ye mɔriya dɔn cogo min na mɔgɔ tun bɛ taama ka se mɔri ma i b'a ye mɔgɔ dɔw bɛ ne wele i b'a dɔn ko Bamakɔ k'a b'a kun fɛ tiɲɛ don mɔgɔ min bɛ kɔkan jamana na o bɛ se ka ne wele o b'a fɔ Atulayi exemple do quoi n bɛ ka exemple ta ne yɛrɛ yɛrɛkun de kan n t'a ta maa wɛrɛ kan Atulayi salamu alaikum bon tiɲɛ yɛrɛ la ne y'i ka émission mɛn a diyara ne ye ayiwa i ye nin dalilu in d'a ma nka a kɛli man nɔgɔn ne ma bon yala i bɛ se k'a kɛ wa ne k'a fɔ sisan misaliya la ne k'a fɔ ɔhɔ n bɛ se bon ne bɛ fɔ nin jamana in de la bon n'a fɔra an dun bɛ tubabu baaraw la walima an bɛ nin baara in na san kɔnɔ kalo 1 de b'an bolo congé la ne dun mako b'a la sisan bon an bɛ solution jumɛn kɛ ne bɛ se k'a fɔ i ka mɔgɔ dɔ ci ka n'a nɔfɛ walima n b'a ci i ma a bɛ faamu mais yɔrɔ o y'o fɔ o tɛ yɔrɔ jan yan dɔ dame yan sisan o tellement que o dalilen don taa wusulan san arajo so la ka na a bɛ arajo gardien bolo taa sɛbɛn san a bɛ n ka kalandenw bolo da la o dalilen don la a bɛ sin ka Atulayi wele Atulayi i ka alamina sharaha ne mago b'a la a bɛ sɔrɔ joli don n'i ko joli don dɔrɔn fo ne sigilen bɛ kɛ cogo dɔ la wallahi billahi n'i ko ne ma ko joli don dɔrɔn fo ne sigilen bɛ kɛ cogo dɔ la mais kodɔnba dɔw bɛ hakilima dɔw bɛ olu bɛ wele Atulayi bon n b'a kuma bɔ joli n kan ka mun de kɛ n'a bɛ sɔrɔ kodɔnba dɔw b'o fɔ o la ne ye fɔ n'a ko joli don sa a bɛ na mun fɔ telimani tɛ yan e ka mɔgɔ tɛ se ka na n'a ye parce que ale yɛrɛ bɛ ka valeur bonya Atulayi ma a bɛ na nani min kɛ Atulayi fɛ yen Atulayi bɛ bɔgɔso kɔnɔ ayiwa a bɛ tan walima a bɛ tan ale yɛrɛ bɛ na nani min kɛ mɔgɔw kana ale natɔ ye o kabini yen nɔ ala mago foyi t'ale ka ala deli baara in na fɔlɔ parce que yɛrɛ bonya yɛrɛ nana ale la fɔlɔ ne ka ciw de ka ca ne ka ci ka ca o kungo min fana b'i da la i t'o to yen parce que u ye karamɔgɔya de kɛ nin ye Bamakɔ yan i yɛrɛ k'a ka kalandenw bɛ da la yen i bɛ taa sɛbɛn n'a nasiw de san i ni karamɔgɔkɛ ma ɲɔgɔn ye a tɛ ɲɔgɔn dɔn i bɛ tila k'i jɔ k'a ka baara ma ɲɛ a ka baara ma ɲɛ cogo jɛn dara a den ma e wele kɛ telefɔni de la Atulayi don n tɛ taa maa wɛrɛ kan dɛ ne yɛrɛ kan Atulayi don jɛn y'a di ka taa telimanitigi taara n'a ye i tɛ Atulayi dɔn telimanitigi min taara di o taara di ka na i t'o dɔn fɛn yɛrɛ bɔra quartier min na i t'o dɔn a banna n'a ma ɲɛ ko a ma ɲɛ
fɔlɔ o kun tɛ yen mɔgɔ kun bɛ wuli hali kunu ivoirien dɔ y'a kɛ wallahi billahi avion ta fo France fo Ivoire a sera Ivoire heure kelen ka avion ta ka na Mali la yan ko ale bɛ min dɔn o ye o de ye a bɛ na mɔgɔ nɔfɛ karisa ni kungo in de bɛ ne na n bɛ k'i dege karamɔgɔya la ne kɔ tɛ dɛ ne to yen anw tɛ o si mɔriw ye hali n'i bɛ taa mɔribaw yɔrɔ la ne bɛ k'i dege i taa cogo de la karamɔgɔ ne nana tiɲɛ yɛrɛ la ne ka ko bɛɛ tiɲɛna walima karamɔgɔ bihamdulilayi kow ka ɲi n bolo dɔɔni maa nata ti fa nka n bɛ fɛ n ka protéger ni ne b'u jɛ n bɛna min f'i ye i hakili to a la dɛ hali ni ala ye dayɛlɛli k'i sɔrɔ b'i la tuma min na o y'i labɛn kuma ye billahi n b'a f'i ye bi n dɔgɔnin de ye wari b'i kun tuma min na jama b'i kɔ tuma min na o de y'i labɛn kuma ye mais i b'a dɔn anw fɛ yan ni maa mago sara tuma min na o de y'a wuli kuma ye k'a b'a labɛn o la a bɛ sɔrɔ ka nkalon da mɔri bɛɛ la n bɔra karisa fɛ yen o ma se o b'a sɔrɔ balawu min ye sɔrɔ o tɛ se ka kunbɛ bilen o adamaden b'i labɛn i y'a faamu kira Muhamadu ko sallallahu alaihi wasallam ko aw bɛ jeunesse la tuma min na a y'a cɛsiri a ka ala ko caman kɛ o de ye kuma in bɛna falen nin na se bɛ e ye tuma min na i ka setigiya i ka ala wele i bɛ se ka ko minnu kɛ o don a se b'i ye k'a kɛ a don a fanga b'i la k'a kɛ mais e ka nafolo tiɲɛni kɔ nafolo tiɲɛni daminɛnen kɔ diɲɛ don o don e ɲɛ b'i jigin dɔ la e sɔrɔ ka wuli k'i jɔ sisan k'e bɛ taa o jiginni in kunbɛn so kɔrɔlen kɔ kogow bɛ ka bin k'e bɛna wuli k'o jɔ mais tuma min na so ka ɲi halisa e kan ka so kɔrɔlaw de dilan mɔgɔ sɔn a kana cɛ mais ni de bɛ caman jɛ anw fɛ yan i y'a kɛ dɔrɔn n'u mago sara tuma min na o sɔrɔ ka boli ka mɔriw sɛgɛrɛ alors mɔriw fɛnɛ ala mɔri dɔw fɛnɛ b'a fɔ ten ko tile jara ko maa 5 nana fɛ maa 10 nana fɛ maa 20 nana fɛ fili don ni maa 1 nana mɔgɔ fɛ n'o kɛra maa hɛrɛma ye hali ni maa si mana bilen i bɛ ala barika da ne bɛ ala barika da jumɛn na mɔgɔ min nana ne fɛ a nana ne ni ala bila ɲɔgɔn na dɛ a nana fɛn dɔ de di yan ko ne ka ala wele ko ala k'ale mago ɲɛ ala na ne ma ala wele n ye min fɔ na ne m'a kɛ ala ɲɛ bɛ ne na dɛ ala y'ale jɛ ala cogo min na mun b'a jira ko ala tɛ ne jɛ ala sini karamɔgɔ a y'a hakili to nin na o mana n ka kuma bɛ nin yɔrɔ in de nɔfɛ nka n bɛ min fɔ k'a gɛlɛya an bɔra jinɛtigiw la an nana wahabiyaw la olu ka santiri ninnu wahabiyaw ne b'a fɔ piyan aw de ye fɛn bɛɛ da mɔriw kan yan sisan an yɛrɛ ye santiriw jɔ mɔriya a kɔnfa k'a kɛ a association yɛrɛ de santiri ibunu temiya dɛ santiri ibunu abasi dɛ santiri tamdɔ k'a bɛ jinɛw furakɛ m'a fɔ tiɲɛ tɛ koyi limaniya jɔn kelen-kelenw b'aw la mais i ci fɛ jinɛ furakɛ tɛ ten jinɛ furakɛ tɛ ten o kɔfɛ dun n bɛna kuncɛ ni min ye ka sira labila mɔgɔw ye sisan ɲininkali min b'u fɛ o k'a kɛ o ye lajɛlikɛlaw ye parce que mɔgɔ caman min ne wele dɔgɔkun kɔnɔna na hali su in na mɔgɔ caman ye ne wele waati la n ka nin ko in tiɲɛnen don n lajɛ ne ko ne tɛ lajɛli dɔn lahara ala bɛna ne ɲininka o ye lajɛli dɔn kalifa i la i ko k'i t'a dɔn o ye nkalon tigɛ ye ne ko ne tɛ lajɛli kɛ ne ye nkalon tigɛ parce que ne b'a kɛ nka adamadenw kɛrɛnkɛrɛnnenya na an b'a fɔ cogo di bamakɔ ka mago bɛ lajɛli min na a n'a tula wele dɛ ne tɛna kɛ ka ne yɛrɛ sɛgɛn an mago bɛ lajɛli min na i fa donda i ba donda i kɔrɔlen don i si den kɛ baara min na san 18 i kelen ko ka client sɔrɔ lajɛlikɛla de b'a fɔ i k'o t'i ka baara ye k'i kan ka taa kɛ nin de kɛbaa ye o la i b'o bila sisan i bɛ taa yan fɛ i b'o bila i bɛ taa yan fɛ i bɛ maa dangatɔ caman de ye nin palo la n'a sigira baro la dɔrɔn ko ne filɛ baara min na k'a fɔra k'o tɛ ne ka baara ye ko baara jumɛn ye ka baara ye ko nin de y'ale ka baara ye e bɛ k'o fɔ lajɛlikɛla min ale yɛrɛ t'a ka baara dɔn lajɛlikɛla in a t'a ka baara dɔn a b'a k'ale ka baara kɛra lajɛli a ɲininka taama t'a kun a yɛrɛ mago bɛ miliyari la n'a kun donna fɛn wɛrɛ la maa dɔrɔn n'a ka fɛn kun b'o la nka ale tɛna ta in bila ale b'a fɔ ko halisa k'ale b'a ta in ɲɛɲini ko fɔ ale ka k'o patron ye munna e yɛrɛ bɛ baara min na i t'a ɲɛɲini k'a k'a patron ye ne b'o de fɛ i kɛra diɲɛ baara o baara kɛbaa ye a ɲini i ka k'o ɲɛmaa de ye nka don o don lajɛlikɛla dɔ de b'a fɔ ko nin tɛ e ka baara i b'o bila tile ka atelier ɲininka ne tɛ nin ko ninnu fɔ m'a fɔ ne t'a dɔn dɛ ne de t'a fɔ ka n'i yɛrɛ nɛgɛ atelier ne bangena tarata ne kan ka baara jumɛn kɛ i kan ka bo sama de kɛ i taa ta mobili dɔ ta i ka bo sama atelier ne bangena ntɛnɛn kan ka baara jumɛn kɛ nin ko ninnu karamɔgɔkɛ i bɛ baara min na n balimakɛ o de y'i ka baara ye mɔgɔ bɛ baara min na
o de ka baara ye wa fɔta de o a dɔ de fana sa ni m'a faamu bana ko ma butala o lagosi dɔ balo b'a la koyi kuma na kɔrɔ de do quoi i y'a faamu wa dɔ balo b'a la o ka mobili bɛ balo a la o ka du bɛ balo a la a kɔrɔ tɛ bɛ k'olu lagosi quoi kuma n'a tɛmɛ sira don mun kama ça fait kana ne ɲininka de ko n bangena nin don in ko ka taa nin ko in kɛ ayi o de ye kuma in bila Atule ne bɛ nin baara in na ne bɛ nin ɲɛ sɔrɔ cogo di n t'an ye ko buta mobili min fɔ mɔgɔw bɛ yen nɔ village mobili b'u la a bɛ village tan bɔ a village mobili tan tile kɔnɔ a bɛ don ni ba joli joli o kunna o t'u kɛ waritigi ya voilà mais kuma kɔrɔ ye min ye kana nin mana kan ninnu lajɛlikɛlaw ka nin ko ninnu de bila i kunkolo la nin to yen nin to yen ni n'a ɲɔgɔnna na ne y'a kɛ mɔgɔw wele ta ne y'a ka mɔgɔw wele ta i y'a faamu karamɔgɔkɛ an mɛnna kuma na kosɛbɛ lajɛlikɛla don a tɛ Atule a bɛ ne dɔn n tɔgɔ fɛ mais a t'a dɔn ko ne Atule don a t'a dɔn ko ne don i y'a faamu komi Ala b'a dɔn ne sinankun jate don i y'a faamu n sinankun jate don wa ne ye tulonkɛ de k'a fɛ bɛɛ a y'a kɛ sɛbɛ ye quoi ne bɛ baara min na a ko tɛ ne ka baara ye a ye baara dɔw ni dɔw fɔ ko ne ka dolo ye o de yira quoi ne ko cɛ ne ka dolo kɔni y'o yira ne ka dolo yira ne ni ka dolo tɛ taa fankelen fɛ dɛ Atule bɛ yɔrɔ min na sa ko Atule ka karamɔgɔya bila ka cɛ ka taa ko wɛrɛ la ne ma dala ko ne ni ka dolo bɛ taa fankelen fɛ o la dɛ ne ka dolo taa tile fɛ ne bɛ taa kɔrɔ fɛ o la n bɛna nin yɔrɔ ninnu fɔ o ɲɛna lajɛli ye tiɲɛ ye walahi lajɛlikɛla hakikaw bɛ yen mais n'i ye lajɛlikɛla jɔ Bamakɔ yan 100 o 100 97 a si tɛ foyi dɔn i bɛ 3 dɔrɔn de t'a la wallahi n galena masala ne de b'a f'i ye n'i ye lajɛlikɛla jɔ i t'a fɔ ko 90 dɛ 97 foyi olu tɛ foyi dɔn lajɛli la foyi ne yɛrɛ bɛ taa n jɔ ka réseau lajɛ k'u ka lajɛli ninnu kɔrɔ ye ni n turabuden n'o nana da yan n'o farala nin kan dɔrɔn o de ye o ye nin d'i ma a bɛ mɔgɔw kɔnɔ k'o de ye lajɛli t'o ye Ala ka sɔn dɔ ye lajɛli dɔnni a t'a di bɛɛ ma waati bɛɛ wallahi lajɛli yɛrɛ dɔnni Ala ka sɔn dɔ don a t'a di bɛɛ ma waati bɛɛ mais mɔgɔ y'i ci kɛ kungo lajɛ ye i ka nafolo bi ban pewu a bi ban pewu lajɛlikɛla baden ni sobiyetala bɛɛ ye kelen ye diɲɛ don o don maa bɛ saraka bɔ i bɛ saraka bɔ maa tɛ saraka bɔ i bɛ saraka bɔ wa diɲɛ don o don i ni dɔ bɛ ɲɔgɔn na ko y'i jugu ye lajɛlikɛla bɛ ten don o don k'i cogo dɔn o la an ye mɔriya dɔn minnu fɛ gindo alimami ninnu m'a fɔ kun di lajɛlikɛ o kun bɛ sikaraw kɛ mais o kun b'a fɔ mɔgɔw ye de na ne ni wari hakɛ in ye walima na ne ni saraka in ye an ka baara k'i ye n'u tilala don min na u b'a fɔ ayiwa n'i ka baara kɛ fɛnw minɛ gindo alimami ninnu kun bɛ mɔriya de kɛ tan an b'olu de ladege fo an ka saya i y'a faamu wa Seko Hashimi ninnu de kun b'a kɛ tan Sheikh Muhammadu Ali Sugule ninnu Sizani Sheikh Muhammadu Ali Sugule mɔri de kun don mɔriya dama kun tɛ dɛ ka kabakoya kɛ mɔriya la o de kun don ka kabako kɛ mɔriya la o de kun ye Sheikh Muhammadu Ali Sugule wallahi karamɔgɔ Hayidara ye nin cɛ in de tanu ne ni taara kalan kɛ nin cɛ in ka so mais n b'o f'i ɲɛna maa kun tɛ taa aran sigi fiyewu k'a bɛ mɔgɔw kungo fɔ ka taa n'i kun taara ale fɛ a bɛ kuranɛ kalan hali sini a y'o kuranɛ kalan sigi laada sigi a ka du kɔnɔ hali su in na yasi safo jiginnen kɔ yasi siɲɛ 41 kɛra sini sari fana siɲɛ 41 kɛ safo yasi siɲɛ 41 kɛ yɔrɔ u tilala k'aw nɛgɛ n'o ye n y'o fɔ a ye n k'o ye nkalon ye karamɔgɔw ka dumuni kɛ k'a don ko n'i t'i yasi kalan ko n'i ma joli bɔn dɔrɔn k'a b'i siri nkalon don tiɲɛ tɛ dɛ n'i kɔni ko k'i b'i ka mɔriya kɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ na ni sarakati bɔ hali ne yɛrɛ b'o kɛ ne nisɔndiyara sisan ne yɛrɛ nisɔndiyalen kuma dɔw ne t'a bila yasi kalan na n tɛ bagan faga nka bagan faga in tɛ wajibi tɛ karamɔgɔw bɛ nin fɔ n'i ye yasi n'i y'a kalan n'i ma nin kɛ n'i ma sarakati bɔ tan i bɛ siri nkalon don tiɲɛ tɛ Atule de ko ten i sirilen kɔrɔ de don walima i ye fɛn dɔ fara yasi kan min tɛ yasi ye hali su in na dɔ ma bɔ n fɛ yan n ka kalanden sara a bɔra yan safi a bɛ fɛ ka yasi kalan a ba ka tile 40 na o bɛ taa mun fɔ a ye ko yasi kalan tile 7 na k'a kalan tile 40 na ko n'i ma joli bɔ ko a bɛ mɔgɔ siri maa min bɛna kalan kɛ ko hɛrɛ ka sigi ba ma ko n'o ma bagan faa ko kana foyi faa ne yɛrɛ bɛ taa kalan kana foyi faa ne yɛrɛ bɛ taa kalan yasi pakelen filɛ n bolo yan a 41 n bɛ taa kalan nka n'i ko tiɲɛ yɛrɛ la a se bɛ n ye
mina saragati bo mo ko ka hine soro ka du o ta bashi de nga ana gloma la fengilinde atuledu mala de la kambe soma o to manaka nyin ngalu pre bishu na nyin ngali beba bulo abi nyin ngali minun kambo de jabe o nanzira labana fenda ma dobe mbulu fen saba ba di islama uma nga mi fengili voye aba do jinen nu tambani bore jati ma kena flotigi ngalodo abita nono kena minun bo suta dinin ngalodo ati ma kena flotigi mala saworo joshi la ati ma kena flotigi shefachi siraba ka galondo ayatui shiriku ya barawdo tan nono kena bon bajila galondo ti far la fini bajila ni be shatana ga janjuruwi ne atule de fleka fo ma mago binye ka soro nite adama de mago binye alafe ka soro nite afam wa mago nye ne dame qur'ana de la mais mago nye dalu bete ko qur'ana de ay ne ofiye ala ne mom so son dalula ne mom so be sa do me na nga dugu na dafela be anyoko na ti itisala mais billah ku di qur'ana do mais kilisi kumba bolo yiri kumba bolo mogo bi kan yena tige ke yiri la kay son ka ke wartigi ka ke febele jele ka tanga ka sor wallahi ti qur'ana do woti kafiriya de foni tara yiri son ni nege sa ta sheble faka ta shefan chaka ika sor ka bo ta wuro daji kaka ika sor ka bo o de ya shiriku ya sirai ala nyota alu wa bian yoro bi jiri mbo sitango alo dongo adonna ni yoro la ko tomono furabulu ko ne rabe ndai na ko abina ka dondo faranda ga ngomba fe aw de alla go nyota amana dono don dina man ba fe hal nan ta beke o ko nga tomono furabulu ko ngo farambulu dala ko kuna fen furaga ulu bo furuki no tomono furabulu e gache agara yo dege ndebo abia wara do nyota mali wa abia ya o java ko wallahi billahi mali wa abia ni kara java do haramu de wala wi mi fi ya ne mi ke kelinde uyoru tini vokena kade ntomono furabulu ko to chongo ni o chongo ka odi kuna fendoma abtoka mi aba kwala kwa bikene anga odundi ni vwanye na jo aka kutuba nuna walma nuna atoka ni vwanye ato fo nya yesa wa bia chedo be no abi tafsiri ka chaya ha abtoka faida nundi ibado wa bia to no ko lago sisa ko te suna mo yere kwa parce que o chere mi to ka faida didili minge yore mi to ka yede wala o to ka faida didili minge ko no ko te suna mo yere o parce que o ya ta da kenaka o de ya nyumai o lu to mun ta boltiku yor la kerefe ku ka bavla nun ndugo kataga shufela o fe o lu de ya la nafiki kafirwi suno mi vle ne ka faida di mogoma o de kanyo akwa kan ta boltiki fe akwa kan ta jineti fe me abi qur'an hayam do wal ma yiri min do namo dama ya java ne de kwa ka bayake na masika bayake walma minu e bayake ne de kwa kana ta jinati vi akana ta tamba fi akana ta bora jafi ta chi fe galondu ti he tamba ti sega fu nyen mai bora janti sega fu nyen mai ha jina o ka misribe suta dunde alna be ta yoro do mana ka monteledo te jina misribe fa be fe tangini jina be fa be fe jina salama be kafiru be ni norole suta din na be ta sonni mi nge odido ala ka be so